aw bisimila Hôtel Lafiya la. Niko Hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye Hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan Hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Février kalo kile 24 san 2026 k'aw fo ka koɲuman dɔn ni kuma in na aw minnu sɔgɔlen don an ka kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na aw bisimila ka wulayana bamanankan kibaruya kɔnɔna la an ka wulayana kunnafoni bakurubaw bɛna tali kɛ AES ka san 2 baaraw ko FEDEURUT o bɛna kɛ cogo min na jamana sabaw ka fonctionnaires olu bɛ jɛlajɛba la yaasa ka se ka kuma baara minnu kan ka kɛ AES ka san 2nan kɔnɔ Burkina Faso jamana ka ɲɛmaaya o kɔnɔna la. Lakana ko sira fɛ an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔbaw kɛ Zancɛbugu o kɔnɔna la duguma kɛlɛcɛw ni sanfɛ kɛlɛcɛw ka kɛra sababu ye ka mangana jugu ninnu caman ka o daji marabolo kɔnɔna kibaruya bɛna taa ni an ye an sɔngɔkaw bara ni waati in na ko kuran kɔni nalen don baw k'u ye dɔgɔkun kelen kɛ dibi la nka ko kuran o nana Bafulabekaw bara sɔngɔw ko olu bɛ a sɔngɔkɔrɔ la foyi ma fara sɔngɔkow kan n'an y'a sanga sango o waatiw la. Kulukorokaw fɛ yen nɔ dɛmɛ taara k'a di bolola baarakɛlaw ma ni o ye panuko baaraw olu ni a ɲɔngɔnw ye. Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump a yɛrɛ k'a fɔ ko ale n'a ka chef d'état-major k'u ma fɔ ɲɔgɔn kɔ Iran ko kan i n'a fɔ kunnafoni gafe dɔw y'a fɔ cogo min na. Ninnu de an ka wulaya n'a kunnafoniw la kumabaw dɔw ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka ɲɛfɔli bonya aw ye aw sɔgɔ ko ɲuman ja ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na. An bɛ foli kurakura k'a di aw ma AES jamana ka faraɲɔgɔnkan kulu ni o ye confédération ye a san 2nan baaraw olu labɛnw bɛ ka kɛ FEDEURUT ni o ye baara kan ka kɛ sira mun fɛ san 2 in kɔnɔ o laɲini ni o labɛnw daminɛna ka sanga ni février kalo tile 24 ye Burkina Faso faaba Wagadugu kɔnɔ AES jamana saba ma mafalenbaw kɛmɛ ka ɲɔgɔn kunbɛn ye yaasa ka se ka kuma AES ka san 2nan o mun ɲɛmaa bɛ Burkina Faso jamana bolo Burkina bew olu ye FEDEURUT mun bɔ ka sɛbɛnfura mun bɔ baara kan ka k'a kɔnɔ jamana saba bɛɛ lajɛlen ka se ka i hakilina di o kan yanni ni FEDEURUT in ka bila baaraw la a yɛrɛla k'a fɔ ko AES jamana ka san gale ni o tun bɛ an ka jamana bolo baaraba minnu kɛra a kɔnɔ k'a bɛ maa minnu fa baara minnu ni olu ma se ka kɛ ka o baara tɔw dafa san 2 in a baaraw bɛna kɛ o de kan ani ɲɛda kura mun kan ka don AES jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaa sababu ka hakilinaw kɔnɔ o bɛ ka wulikajɔ mun kɛ yaasa malidenw bɛ se ka lafiya ni sɛbɛnfura in ko u ye jamana saba bɛɛ lajɛlen ka laɲiniw de ta ani jamana saba bɛɛ lajɛlen ka mako ye jumɛn ye baara bɛna kɛ sira minnu fɛ yaasa AES laɲini mun ye an ka se ka kɛ jɛkulu kologirin jɛkulu jɔlen ye wa jɛkulu mun ni jamanaw bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya sɔrɔ cogo min na san 2nan in kɔnɔna la ni a ɲɛmaa bɛ Burkina Faso ɲɛmaa bolo
commission mun sigira yasa ka se ka ni feere wuruti sɛbɛn fura baara bɛ kɛ mun na ka a labɛn kosɛbɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna la ni o de ye Balsonma Bazie commission in ɲɛma ka fara a n'a ka délégation bɛɛ lajɛlen kan jɛkulu min ye nin baara in kɛ u y'a yɛrɛ k'a fɔ tile 2 de kɔnɔna la maa mafalenbaw ka bɔ Mali Niger ka fara Burkina taw kan u bɛna ni sɛbɛn fura in ka a lajɛ ko ɲuman ka baaraw ka kan ka sɛgɛsɛgɛ ka sɔrɔ ka sɛbɛn fura in ka a baaraw dɔ sen kan février kalo tile 26 ko a baaraw bɛna kuncɛ ni ka se ka sɛbɛn fura in ka a labɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ ka sigi kan kelen bɔ AES ka san 2 baara mina kɛ jumɛn kan a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko AES jamana ka wulikajɔ ni baaraw bɛɛ lajɛlen na ɲɛsin bɛ fɛnba 3 de ma ni o dɔ ye lakanako ye ni o ye jamana ninnu 2 bɛɛ lajɛlen ka ɲɛta ani jamanaw ka don ɲɔgɔn fɛ ka bɔ ɲɔgɔn fɛ ni o ye diplomasi ye ni kumakunba ni ni bakuruba 3 in baaraw bɛna boli o de kan yaasa AES jamana 3 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ lakana bɛ se ka sinsin ɲɛta bɛ se ka bɔ ani jamana 3 bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kan kelen fɔ diɲɛ ɲɛkɔrɔ cogo min na n'an bɔr'o la an bɛ taa lakanako sira fɛ an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔbaw kɛ Zancɛbugu kɔnɔna la olumasiri tabaw ka ɲɛma ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ka sanga ni février kalo tile 23 ye kunungo tɛnɛ ko an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ko u ye susuli ta ka da Bamancia waleɲuguya kɛlɛtigɛlama dɔw kan Zancɛbugu ni o bɛ Buguni mara fɛ o mun kɛra sabu ye ni ka Bamancia waleɲuguya kɛlɛtigɛlama ninnu ka u ka mobili ka a daji u tun bɛ ka munumunu salo kɛ mobili min kɔnɔ ni ka u ka janfa ni u ka bingani wale ni u tun bɛ fɛ ka labɛn ka ɲɛsin maa nanama sumalenw ma olumasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko ni baarabaw de kɛra an ka cɛfini tabaw fɛ k'a daminɛ kunungo fo ka taa se bi tarata donya sɔgɔmada in ma ko an ka sanfɛ kɛlɛcɛw olu bɛ baara la kunu u ye susuli kɛ maa tɔ minnu tun y'a ɲini k'u bɛ boli an ka cɛfini tabaw ka lɛrawuli ni u ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ bi sɔgɔmada in na u ye o maa tɔw ka olu sɛgɛsɛgɛ ka u susu ka u bɛɛ lajɛlen daji olumasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko ni maa ninnu a dɔw kun fara mɛ ɲɔgɔn kan ka se ka motow la Zancɛbugu ni a lamini ka munumunu salo kɛ ani dɔw fana tun bɛ mobiliw la nin bɛɛ lajɛlen ka munumunu salo kɔnɔna la an ka cɛfini tabaw k'u ye wulikajɔbaw kɛ ka se ka taa ni maa ninnu kunbɛbaw a mototigi ninnu ni u tun bɛ ka a laɲini k'u bɛ an ka taamadenw ni taamasira maaw ka bɔnɛ bila olu kan ko cɛfini tabaw ka wulikajɔw kɛra sabu ye ka se ka ni maa ninnu ka u susu ni siraba belebeleba in kan ni o ye RN7 ye maa ŋanajugu minnu ni u b'a ɲini k'u bɛ munumunu salo kɛ ka se ka dankari kɛ an ka sira taamabaw la ani fo ka taa se an ka taji doni mɔbiliw la ko wulikajɔw bɛ ka kɛ duguma kɛlɛcɛw ni sanfɛ kɛlɛcɛw bɛɛ fanga faralen ɲɔgɔn kan ni sanfɛ kɛlɛcɛw ye u susu duguma kɛlɛcɛw olu fana bɛ a kunbɛn minnu bɛ a laɲini k'u bɛ boli ka jan da u ɲɛ ka u bɛɛ lajɛlen daji u ka mɔbili pikapu ko u kun kɛn bɛ ka o dɔ dogo tu duguma k'a kɛ n'a fɔ jiri furaburu de don nka ko an ka cɛfini tabaw ye o larawuli ko ɲuman k'a sɛgɛsɛgɛ ka mɔbili in daji k'a bɛɛ lajɛlen kɛ bugurujɛ ye ni ka minɛn camanba minɛ u la minɛn minnu n'a dɔ bɛ tali kɛ u ka maramafɛn minnu bɛ yen n'u b'u wele ko mitrailleuse PKM pistolet u ye nin bɛɛ lajɛlen minɛ u la ani u bɛ mugujuguw dilan ni fɛn minnu ye u ye o bɛɛ lajɛlen minɛ u la u ka kunnafoni bɛ tɛmɛ mun fɛ n'u ka talikuw ye ka o caman minɛ u la cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛ bɛɛ lajɛlen ka jigisigi d'u ma k'a fɔ an ka cɛbaw bɛ wulikajɔw la wa wulikajɔw bɛ kologiriya diɲɛ don o don yaasa maliden n'a bololafɛn bɛɛ lajɛlen bɛ lakana wa ko an ka jamana sibiri ɲɛ kelen o tɛna to yen wulikajɔ mana kɛ a fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa ka se ka nin jugu ninnu ka o kɛlɛ an ka jamana ani Saudiya ka teriya a bɛ waati jan bɔ yaasa ka se ka o kologiriya Saudiyaw ka san 299 na o ɲɛnajɛ o kɛra an ka jamana kɔnɔ yan nɔ ni o ye arabu jamanaw ye Saudiya ka ni hakilina ɲuman ye ani fo ka taa se ko ni jɔɲɔgɔnya ɲuman min bɛ ani ɲɔgɔn cɛ k'a ka kan Saudiyaw ka ni waati in bɛɛ lajɛlen ka se ka fanga fara ɲɔgɔn kan o de la an ka jamana tɔgɔ la an ka jamana kɔkancɛw minisiri Abdoulaye Diop ale tun bɛ o kɛnɛ kan ani Saudiyaw ka lasigiden min b'an ka jamana kɔnɔ u ye kuma ɲɔgɔnw kɛ yaasa ka se ka kuma jamana ninnu ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen nɔ ka se ka o jɛɲɔgɔnw kɔrɔsiyɛ ani wulikajɔ min bɛ ka kɛ ani ɲɔgɔn cɛ bawo ko jɛɲɔgɔnya a bɛ sɔrɔ bosoda siraw fɛ ka se ka sɔrɔ kow yiriwa lakanako siraw kalankow ani fo ka taa se sira caman kɔnɔ ani Saudiyaw ko kabi gale an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka se ka o bolo di ɲɔgɔnma in ka a kologiriya ka dɔ fara baaraw kan o siratigɛ de la Abdoulaye Diop an ka jamana ɲɛmaaso tɔgɔ la a yɛrɛ k'a fɔ ko
mali labɛn bɛ halisa ka se ka ni baaraɲɔgɔn ninnu ka a kologiriya marabolo kɔnɔna kibaru la bafula bɛ kaw fɛ yen nɔ ɛrɛmɛ k'a fɔ ko sugu kɔnɔ ni kuma in na ko sɔngɔw foyi ma fara a kan bawo ko n'an ye ɲinata sanga sango kumaw la k'an b'a ye k'a fɔ sɔngɔ kun gɛlɛyalen don ka ko malo sɔngɔ bɛ a nɔ la ani fo ka taa se sukaro yɛrɛ ko dɔɔni bɔra o la kɛmɛ ɲɔgɔn bɔra o la tulu dɔɔni farala o de kan bawo ko kɛmɛ ɲɔgɔn fana farala o tulu 20 litiri sɔngɔ kan bafula bɛ kaw bara ani fo ka taa se maaw mago bɛ jɔ fɛn mun na sunkalo kɔnɔ kosɛbɛ kangaliba ɲɛmako ni a ɲɔngo ko olu de bɛ ka ɲɛma dogo dɔɔni nka ko sɔngɔko ko foyi ma fara sɔngɔ kan nka maa caman kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya mun bɛ yen nɔ ni taji bɛ ka feere yɔrɔ dɔw la a litiri kelen 200 walima 200 ani 50 ko maaw jɔrɔ bɛ o la n'a tora nin cogo la sunkalo kɔnɔna la maaw mago bɛ jɔ fɛn mun na kosɛbɛ ni o ye premier ministre ye ko dɔ bɛ sɔn ka fara o sɔngɔ kan gawukaw fɛ yen nɔ sidamar ben ali ale de seginna ka bila a yɛrɛ nɔ la gawukaw ka jagokɛlaw ka soba o ɲɛmaa la ni o ye chambre de commerce ye ka sanga ni kununko tɛnɛ février kalo tile 23 ye ɛrɛmɛ k'a fɔ ko kalataw kɔfɛ chambre de commerce ɲɛmaa kɔrɔ ale ye a jɔyɔrɔ sɔrɔ bɛnkan bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen kɔfɛ kalatala minnu ni u ye dana d'a kan ko kura ka a sigi gawo ɲɛmaa la ni ale bɛna wulikajɔw kɛ yaasa jagokɛlaw u ka se ka jago tɔnɔ bɔ ani kɛ yɛrɛ tigilamaw bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ ka kɛ yɛrɛ la cogo min na kulukorokaw fɛ yen nɔ dɛmɛ taara k'a di bolola baarakɛlaw ma ni o ye kuran minɛw ye tile sɔrɔ minɛw ni o ye kit solaire ye ka se ka a di bolola baarakɛla dɔw ma u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye ka sama ni jamanakuntigi ale ka hakilinaw ye ko ka dɛmɛ don an ka bolola baarakɛlaw ma kurantigɛba waatiw la yaasa u ka baaraw kana jɔ o siratigɛ de la ni minɛn ninnu taara k'a di kulukoro bolola baarakɛla dɔw ma u bɛ se ka dɛmɛ kɛ ni a ye cogo min na minɛn minnu ni a dɔw bɛ tali kɛ pano ani batiri u ka se ka u ka baaraw kɛ maa minnu ni olu ka baaraw tɛ taa kuran kɔ kɛnɛ in ni a ɲɛmaya tun bɛ jamanakuntigi ka dɛmɛko a ɲɛnabɔli so maa min bɛ a kunna ni o ye Abib Danbele fo ka taa se marabolo ɲɛmaa ni o ye kulukoro marabolo ɲɛmaa ye Lamine Kapori Sanogo bangasikaw bara ko sundɔnnaw u bɛ ka kiliman 2 de sɔrɔ bawo ko waati bɛ ka yɛlɛma sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 5 waati fɛn mun ye nɛɛmaya ni o bɛ da kosɛbɛ ka maaw olu nisɔndiya nka ko tile bɛ taa se yɔrɔ mun na tile sɛbɛkɔrɔ de bɛ bɔ ka tile gɛlɛya kosɛbɛ ka maaw gɔnɔ ja ko o mun bɛ ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya lase maaw ma bawo ko sunbagatɔw k'a daminɛ sɔgɔma ni nɛɛmayani ye ka se ka taa tile kɛ ni fariya ani fo ka taa se gɛlɛya ye ko a bɛ ka kɛ sababu ye ka sunbagatɔw ka gɛlɛya lase u ma kosɛbɛ ko waati yɛlɛma ye maaw bɛ ka siran bawo hali a bɛ se ka na ni banaw olu sababu ye an sɔngokaw bara ko kuran seginna ka na bawo u ye dɔgɔkun kelen kɛ dibi la ka sanga ni kununko tɛnɛ février kalo tile 23 ye kuran kɔni seginna ka na an sɔngo kin caman kɔnɔna la o mun n'a bɛ ka maaw nisɔndiya bawo a kun yɛrɛmɛ k'a fɔ ko kurantigɛw ko tajiko gɛlɛya de kun nɔ bɛ a la nka maaw kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ jango maa minnu ni olu bɛ feere kɛ sunkalo waati na ka se ka u dahirimɛw ɲini sogofeerelaw ni jɛgɛfeerelaw k'u ka feerefɛnw ka u lasago ani maa minnu ka baara tɛ taa kuran kɔ fo ka taa se ka dumuniw ka olu lasago kosɛbɛ u caman kun kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ni sunkalo kalo in na a kun kɛmɛ ka gɛlɛya lase u ma jango tɛyɛriw ani sudɛriw olu mun ka baara n'a tɛ taa kuran kɔ olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a fɔ u kɔni ye nisɔndiya kun fɔlɔ sɔrɔ nka laɲini ye mun ye u ka se ka waati tɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ni kuran ye ka se k'u ka baaraw kɛ k'u ka dahirimɛli kɛ kibamete fan fɛ ka sɔrɔ k'an ka kɔkan kibaruw ka taa olu kɔnɔna la dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda
Guinée Conakry jamana kɔnɔna la kiriba mo ni a baaraw tun bɛ sen na ni o de ye septembre kalo tile 28 san 2009 maa buruja wale mun kɛra u ka dolanci kɛnɛ kan n'a yɛrɛ la k'a fɔ maa caman bɔnna ani na ni ka damatɛmɛ walew ta o kiriw kɔnɔna la ɛrɛmɛ k'a fɔ fintigilaka 3 olu ka kiri kun kan ka kɛ kiriw kuncɛli kɔfɛ nka ɛrɛmɛ k'a fɔ fintigilaka 3 ninnu u kɛn bɛ ka kanabila sɔrɔ an bɛ don min na ko bi baw o maa 3 ko sɛbɛnfura minnu kan ka na k'u ka sɛbɛnfuraw ko a ma sira sɔrɔ baw ko sɛbɛnfura ninnu man ɲi o kɛn bɛ k'o bɔ kiritigilamaw fɛ nka fɛn mun ye kiritigilama wɛrɛw ye olu yɛrɛ k'a fɔ ko in tɛna to tantɔn ko sɛgɛsɛgɛliw bɛna kɛ k'a fɔ ko ni maa 3 ninnu ni u bɛɛ lajɛlen kun lasagolen don k'u ka kiri waati kɔnɔ ko ka a kiri bɔ a ma tan ko baw ko a sɛbɛnfura kɛcogo man ɲɛ ko dossier man ɲɛ ko ka se ka segin ka k'a la tuguni nka maa kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ninnu ni waati in na u ye kanabila sɔrɔ baw ko u ka dossier a kɛn bɛ nuli ye nka ko ma ban fɔlɔ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ a koɲɛ in kan u bɛ se ka wele don nataw la maa minnu ni u b'a la o de ye fintigilaka Georges Ulemu fo ka taa se Jean-Louis Pokomu ani Thomas Tuaro o maa 3 an bɛ waati min na ko bi ko kiri ye u labila nka fɛn mun ye ko tɔw bɛ se ka kɛ don nataw la ka u wele carikaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu y'u ka dancɛ datugu u ni Sudan ni ɲɔgɔn cɛ bawo ko Sudankaw fɛ yen nɔ fɛn mun ye Sudan fintigilakaw u ni kulu marifatigi minnu bɛ ɲɔgɔn na ni o ye FSR ye ni olu kɛn bɛ ka Sudan fintigilakaw ka ŋwara da a la ko kuma caman Sudan fintigilakaw ni kulu marifatigi ninnu bɛ taa kari ɲɔgɔn na wa a ko bɛ taa kɛ Tina de kɔnɔ Tina dun o ye dugu mun ni a bɛ Sudan ni Chad ni ɲɔgɔn cɛ wa ko a bɛ ka kɛ sababu ye Sudankaw ka kɛlɛ gɛlɛya bɛ ka se Chadikaw ma o de la Chadikaw ye fɛlɛ ta ka u ka dancɛw datugu yaasa kɔlɔlɔ kana se olu ma Congo RDC jamana kɔnɔ bi n'a sɔrɔ kumaɲɔgɔn kun kɛra yaasa ka se ka marifaw jɔ nka maaw kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko kumaɲɔgɔn ninnu ko a bɛ n'a fɔ a bɔrɔtɔlen don bawo kɛlɛkɛla filaw marifaw ti ka jɔ Congo RDC Nord Kivu fo ka taa se Sud Kivu kɔnɔna la fintigilakaw olu ni u jɛɲɔgɔnw u bɛ ka kulu marifatigi minnu kɛlɛ ni o ye AFC ani M23 ni Congo kɛn ka Kigali jalaki Uranda ko Uranda bɛ ka dɛmɛ don M23 maaw ma olu ni Congo ka fintigilakaw ka karili ɲɔgɔn na kumanin kɔnɔ mugu ni kisɛ kun jɔra ko seselefe nka yɛrɛmɛ k'a fɔ fan fila bɛɛ lajɛlen bɛ ka o seselefe sɔsɔ nka bɛɛ bɛ k'i bolo ɲɛsin fan dɔ in de ma ko olu nɔ de ye mugu ni kisɛ sɔsɔli ye ka kɛlɛ kɛ nka ko in a bɛ lasa tan wa o de bɛ ka maaw kamana gan hali n'a sɔrɔ maaw kun nisɔndiya mɛ k'a fɔ ko in banna nka ko a ma banna halisa fan filaw bɛ ka ɲini ka ɲɔgɔn susu Israeli jamana kɔnɔna la kɛnyɛrɛ tigilama maa 37 minnu bɛ dɛmɛ ta k'a don maaw ma maa minnu bɛ gɛlɛya sɔrɔ o maaw kɛn bɛ k'a ye k'a fɔ olu balen bɛ k'u ka baaraw kɛ baɲumankɛkulu ninnu y'a yɛrɛ k'a fɔ u bɛ na sanfɛ kiri Cour suprême ka damakasi sɛbɛn don in ka olu wele k'a yɛrɛ k'a fɔ Israelikaw fɛ yen nɔ olu ka dɛmɛw bɛ ka tigɛ ka sɔrɔ dɛmɛ dun ye diyagoya de ye maanifinya kɔnɔna la olu ka jɛkulu kɔnɔ u ye kalikan mun ta ani u sigikɛ ye mun ye ka se ka dɛmɛ don maaw ma maa minnu n'a ka kan nka olu ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka tigɛ Israeli jamana fɛ walima kulu dɔw fɛ minnu b'a yira k'a fɔ u tɛ ka se u ka baara kɛ o yɛrɛ k'a fɔ olu bɛna wele bila kiritigilamaw bolo yaasa ONG ninnu baɲumankɛjɛkulu u ka se k'u ka baaraw kɛ ka don maaw jigikɔrɔ i n'a fɔ o mun ye u sigikɛ ye cogo min na Faransi jamana kɔnɔ yɔrɔ min bɛ yen ni o ye Berola ye san ka nali lahawtaw a kɛra sababu ye ka se ka tiɲɛni kɛ a yɔrɔ dɔw la ko inondation a yɛrɛ k'a fɔ ko Faransi tilebiyanfa yɔrɔ mun bɛ yen nɔ ko nin yɔrɔ in kɔnɔna la kabi waati jan san bɛ na wa san bɛ tiɲɛni kɛ yen kosɛbɛ o siratigɛ de la wulikajɔw bɛ ka kɛ yaasa ka se ka Berola ye a sigida ni a lamini bɛɛ lajɛlen ka a maaw ka u lakisi ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yaasa san ka tiɲɛnidaw kana kɛ gɛlɛya ye ka ɲɛsin maaw ma Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ale bɔra ka kunnafonidilaw ka kɔrɔfɔ ka o galantigɛra bawo Donald Trump ka fɔ la ko kunnafoni gafe dɔw ye sɛbɛnni kɛ a kan k'a fɔ ale n'a ka fintigilakaw ka ɲɛmaa ni o ye chef d'état major ye Dan Ken ko olu ti ka ɲɔgɔn kan fɔ Iran ko bunakun kan ko o kɔrɔfɔw Donald Trump yɛrɛ k'a fɔ ko nkalon don bawo ko kunnafonidilaw ye u kɔrɔfɔ minnu bila sen kan k'a dɔw yɛrɛ ka se ka olu bila ɲɔgɔn na ko k'a sɔrɔ bɛnkan ye kelen de ye Ameriki jamana kɔnɔ ale n'a ka fintigilaka ɲɛmaaw u si tɛ kɛlɛ fɛ bawo bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ basigi cɛ ka na nka n'a kɛra ko fo kɛlɛ de ka kɛ ni diyagoya don a tɛ ɲɛ kɛlɛ kɔ
ale n'a ka finitigiya ka ɲɛmaw u bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ni kɛlɛ kan ka kɛ bɛɛ bɛnkan ye ka se ka kɛlɛ kɛ k'a fɔ ko ale n'a ka chef d'état major k'u hakilina tɛ kelen Iran ko la wa ko kunnafoni gafe minnu y'o fɔ Donald Trump ye o kɔrɔfɔ k'o nkalontigiya farikolo ɲɛnajɛ ko sira fɛ Marɔkɛkaw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛla mun bɛ ni o ye Achraf Hakimi dolantala in ko dɔ bɛ a kunkan kabi san 2023 2023 ba musolaka dɔ de damakasi sɛbɛn don Achraf Hakimi kama k'a fɔ ko a bina ale kan ka sanga ni nin koɲɛ in ye kiri tigilamɔgɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna sigi nin waati in na ko kura ka sanga ni nin waati in ye ka kuma nin koɲɛ in kan Achraf Hakimi ka kɔrɔfɔla yɛrɛ k'a fɔ ko nin ko in ye maakɔrɔba ko de ye musolaka mun ye damakasi sɛbɛn don ale nɔfɛ maa mun don denmisɛnnin tɛ ale fana tɛ denmisɛnnin ye u fila bɛɛ lajɛlen bɛnma ko de ye ko dɔ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ nka ni musolaka taara k'a bɛna taa plainte don ko yaasa ka se ka wari walima ka nafolo bɔ ale kun cogo sugu dɔ la ale b'a ye k'a fɔ nin ko in na ale kɔni jamajɛlen de don ale ma bi a kan wa musolaka in denmisɛnnin tɛ minɛri tɛ u bɛɛ lajɛlen ye maakɔrɔw de ye wa maakɔrɔ fila de bɛnna ko dɔ kan k'u ka ko dɔ kɛ nka ko n'o kɔfɛ ko ni kiri bɛ ka taa kɛ nin cogo in na ale b'a ye k'a fɔ nin ko in a y'a faamu janfa de don ka se ka nafolo bɔ a kun nka ko a dan bɛ a yɛrɛ la o de la a b'a ɲini kiritigilamaw ka se ka nin ko in ka a kiri tigɛ fo ka se a dan na ka a tiɲɛ ni a nkalon bɔ ɲɔgɔn na ni ne bɛ dan siri an ka wulada in na bamanankan kibaruya la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma an b'a fɔ ka ko ɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ jan ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na k'aw fo ka ko ɲuman dɔn a y'aw sɔgɔlen to janni na kunnafoniw olu bɛ to sen na kibaruya lasera aw ma a balimakɛ Vamara Berete fɛ nɛgɛ karafew ka ja yira aw la o tun bɛ Keba Jalo bolo a k'an bɛn. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45